Ni sabara jame mɔgɔ min sen na o tigi ko bɔ bari ne yɛrɛ bɛna n ta bɔ ni mun ta ma ja I bɛ se k'a bɔ fana parce que ni ferme don a bɛ se ka coincer dɔɔni alléluia ni bugulu belebeleba yɛrɛ b'i tulo la n'a bɛ fɛ ka bɔ ka bin I b'a bɔ ni minnu b'a fɛ ka dɔn kɛ a bɛ se ka na ɲɛfɛ a na dɔn kɛ a ye dɔn kɛ ka Ala tanu ka Ala bato ni dɔnkɛw ye alléluia ni dɔn ka di min ye I bɛ se ka dɔn kɛ I jɔyɔrɔ la n'a ye diya I bɛ se ka na ɲɛfɛ I bɛ dɔn kɛ ka Ala tanu est ce que aw ye Yesu ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔn tɛ yen yɔrɔ ɲɔgɔn tɛ yen aw delila ka ɲɔgɔn ko mɛn n'o ye tiɲɛ ye mɔgɔ mɔgɔ I bɛ fɛ k'a dɔn kɛ I se ye fɛn fɛn ye o kɛ ka Ala ye bi I tɛ ka kɛ mɔgɔ ye I bɛ se ka kule cogo min kule ten I bɛ se ka dɔn kɛ cogo min a kɛ ten alléluia o de la n ko an ka sabara bɔ a kɛ ni dusu bɛɛ ye amen Yesu ɲɔgɔn tɛ yen. Teke. Est-ce que vous savez que fort? Alléluia.
Eba. Est-ce que la benne don kama ne mi do jole na alisa olu tika lamaga yɛrɛ ni wagati na bi wula na ani groupe chéri bɛ ne kun ɲɔgɔn na ka ala ta ɲɔgɔn fɛ ka ala bato ɲɔgɔn fɛ bi wula na mɔgɔ min bɛ jɛmɛ la mɔgɔ min ye jɛmɛ fɔ a ye wula na n'a kun bɛ basi fana na o ye sogobaw de ye Pierre Sogoba jɛmɛ lamaga i ka jɛmɛ fɔ matigi ka ala tanu an tulo b'i la mɔgɔ min kun bɛ jɔn min na bi min kun ka mɛjɔn fɔ a ye wula in na o ye Michel Dambele ne yɛrɛ kelen kɔrɔkɛ Michel jama kulo b'i la clavier médium nabi o José Jireka José Dambele clavier solo Jérémy Diabaté Jérémy Diabaté kulo b'i la à la guitare solo Japhet Goïta Oudé mɔgɔ kun kɛr la kɛr fɔlɔ yɔrɔ instrument fɔlɔ ma ban dɛ a tɔ ye mɔgɔ fila ye ou bien mɔgɔ kun basi la bi wula in na Japhet Ishaka Dambele à la batterie
cɛ kelen tɛgɛ caman Jacques Sakara Jacques Allah beni dongama wa. Sant.